Burkina Faso ka lunatɛmɛ fanga ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traoré ale ye yɛlɛmani ani ɲɛbɔli kura don finitigiw ka cɛnkulu ani u ka dagaw ra an bɛ min wele ko bataillon ani région militaire. Ni yɛlɛmani kura ninnu kɔnɔ sorodasi mara 3 bɛna fara mara 3 kɔrɔma ninnu kan ka olu kɛ mara 6 ye. Région militaire kura ninnu bɛna sigi kɔrɔn fan fɛ Fada dugu kɔnɔ, Saheli mara la Djibo dugu kɔnɔ ani Bukilimo na Dedugu. Ni mara kura ninnu bɛna se ka yɛlɛmani barakama mali sigi fasodenw ma ka taa lankanabaliya warakatali kɔ. An y'an kanbɔ Jironi Ouedraogo ma ale ye lɔnnikɛbaga ye sorodasi ko kan. Il y avait 3 régions militaires. Fɔlɔ la sorodasi mara 3 le tun b'an fɛ. Sisan an bɛ walejugu kɛlɛ le la, o le kosɔn bi bi in na an kan ka se ka finitigiw ka baara kɛcogo yɛlɛma min bɛ se ka to olu ka baara ka kunkɔrɔta sɔrɔ maajugu kɛlɛ nin kɔnɔ. O tɛmɛnin kɔ kapitɛni Ibrahim Traoré finitigi cikada 6 dɔw sigi an bɛ min wele ko bataillon d'intervention rapide n'olu ka baara ye ka se ka taa dɛmɛ lase mara minnu kɔnɔ o ɲaci bɛ yen. Nin bataillon d'intervention rapide nin tɛ ko kura ye sabula Burkina Faso ka révolution ɲɛmaa kɔrɔ kapitɛni Thomas Sankara ale tun ye ninnu fana sigi sen kan. Bien sûr, puisque le premier ministre tiɲɛ don an ka fanga ɲɛmaa ye révolutionnaire kɔrɔ le ye ani Thomas Sankara kanubaga le ye. O le kosɔn ale bɛ Thomas Sankara ka miiriya kɔrɔ bilara kɛnɛ kan min bɛ se ka kɛ kɔjaabi ɲɛnama ye ka se ka an ka faso tanga ka bɔ maajugu bolo sabula a bɛɛ b'a lɔn k'an bɛ waati min na a ka gɛlɛn lankana ko kan. Nin finitigi daga ɲɛbɔli kura nin ale ka fara fasodenw ka dɛmɛ kan ani yɛrɛkɔrɔsidigiw n'an ko VDP olu bɛ se ka kɛ kɔjaabi ɲɛnama ye ka se ka maajuguw ba ci ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Nin tun ye Kade Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.